Ni kuma in b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 21 dala gosira Sibi Bankumana jigidala fo ka se Mali fan bɛɛ lajɛlen ma. An balima bamanankanmɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ni waliɲuman dɔ bɛ ɲɛsin aw ma. Nin waati in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ walasa a bɛ se ka faamuyali b'a sɔrɔ TV Cherifla bamanankan kunnafoniw na minnu bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunnafoniw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'o kuma selen. Bakuruba kunnafoniw kɔnɔna na farafinna woroduguyanfan jamanaw ka jɛkuluba n'o ye Communauté des États de l'Afrique de l'Ouest bakuruba la CEDEAO a ma ɲɛmaaw ye u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila ka na Mali kɔnɔna na wasa u ni an ka finitigilakaw minnu bɛ jamana kunna nin waati na u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min na degun ni gwɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ wasa furana sɔrɔ o la. Jamiatu Ansardini a ka bolofara min bɛ Kayi mara kɔnɔna na ka sanga ni u ka baaraw bolodacogo ye o y'u ka ladala sigiliba min bɛ kɛ u fɛ san o san n'an b'a wele ko Assemblée annuelle générale o baaraw bolodara u fɛ nin dɔgɔkun laban in na ka sanga ni u ka komite 10 bɛɛ lajɛlen maaw yeli ye kɛnɛ kɔnɔ. O fila na kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw la kunbabaw ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan an da bɛna don minnu na olu walawala aw ye an b'a fɔ n ko aw bisimila. An ka foli bɛ kuraya ka ɲɛsin aw ma aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ sanga ni waati wasa aw bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ TV Cherifla bamanankan kunnafoniw na. Foli tɛmɛlen kɔfɛ Kayikaw fɛ yen nɔ laada don san o san Jamiatu Ansardini a ka bolofara min bɛ Kayi mara kɔnɔ ni a komite bɛ taa komite 10 ɲɔgɔnna la u bɛɛ lajɛlen yera u ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ u fɛ san o san ni o ye Assemblée annuelle ye a baaraw bolodara u fɛ dɔgɔkun laban in na min dɔ tun bɛ tali kɛ Jamiatu Ansardini a bolofara bi ka caya Kayi mara kɔnɔna na ani tɔn labaaracogo olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛra waleya da sera minnu ma u ka ni lajɛrɛba hukumu kɔnɔna na. Cherifla jabaraniso tɔgɔ la Abudulayi Sogodogo ale kɛra baara ninnu bɛɛ lajɛlen seere a b'i lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Ni ɲɔgɔn bɛ ba in min bɛ kɛ san o san silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofara min bɛ Kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a komite 10 minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sous-section ye n'o ye sous-section centrale ye a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka tɔndenw ladɔnniya silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ka baarakɛtaw kunkan fɛɛrɛw minnu sigi bɛ sen kan musakaw minnu bɛ yen ni olu kan ka kɛ sababu ye ka labɛnw kɛ yanni mawuluduba cɛ Muhammadul Mustafa nɛɛma ni kisi b'a ye ka bangeni o min bɛ ɲɛnamaya san o san Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyyada Sherif Usman Madani Haidara fɛ. Bi assemblée kun ye ka tɔndenw fara ɲɔgɔn kan yalasa an bɛna taa mawuludu la Bamakɔ juru tɔni min bɛ an na u ka se ka bɔ k'o sara ka tila an karamɔgɔ kun b'an kan ni Ala sɔnna an y'a ka so min jɔ Kayi yan nɔ so banna alhamdulillah misiri ka kan ka jɔ dɔgɔtɔrɔso ka kan ka jɔ yalasa o fana jɔli ko bɛ se ka an karamɔgɔ kun bɛ ka ɲa a kana ka sɔrɔ foyi tɛ Kayi yan nɔ ni hɛrɛ tɛ an bɛ se k'a kunbɛ cogoya min na a ka se ka séjour kɛ hɛrɛ n'a baden na. Donc assemblée min n'embi ala bi Kayi kɔnɔ n'o ye Kayi section centrale yɛrɛ ni assemblée ne bolo dalen don an bolo bi ka tɔnden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen wele ka na an fɛn an ka san bi jate mɔlud ni mɔlud an fɛn ye san kalo 10 na an ni mɔlud cɛ tɛ tɛmɛ kalo 2 jate kan donc tɔnden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ne welelen don ka na layidu minnu n'an y'a ta diinɛ dɛmɛni k'an b'an karamɔgɔ dɛmɛ ka diinɛ dɛmɛ an filɛ o assemblée ba de la Kayi section centrale la donc laɲini kun ye ka tɔndenw hakili jigin musaka minnu n'a bɔra minnu bɛ kɔfɛ baara belebeleba minnu n'an y'a bolo da ka na kɛɲɛ ni mɔludu wagati ye ka se ka hakili jigin o la o musaka tɔ minnu bɛ kɔfɛ ka se k'olu kani ɲɔgɔn na ka se k'an karamɔgɔ lafiya ka se ka diɲɛ mɔgɔw lafiya ka se ka silamɛya lafiya ka silamɛya sankɔrɔta an b'o assemblée ba de la bi Kayi section centrale la.
a Sheikh Mohamed Lamine Cham silamaya demeto ansar wajuli kela kangarando ale kunye babu sendige nyongume ingeneka kayika ufe akala selu sebe ayi sinzi feminga oyeto yereka hamiu lanyini uminume ala asigi kunye minye inafo sebe meko jeya chugumi asigi sharia ufe ayi dadola biku yanga jonforo baroe ani ansaru chelala ni o yanga conférence kunye ka kuma tonde unye ansariya emwe ansariya sigime jose jmenka o jose nduru ko wala o jose nduru min voloye a toy di o ereyon ani kulwala kala anga dina deme ni miriya nyuma ni hakilla nyuma ye mo farbi fono fe chogomina anguma na tonde unye ka ereyon ka hakeza aflana o jmenye o kalan che kalan muso kalan dimsen kalan baliku kalan ka o wala uye ubo mina san kalo tan fla ka courage du umma ala sabu choué dibié désolé dibié kono bara dibié ni ala ka je nga kalambalia dibi ka bo abe angumana kalan o nafauka muso bo mina sigidawla chew bo mina comité o kono ani dimsen fana ka kalan o kote menongo fe an labana ka kuma farfonika mo ni bi fen fen ay chesira fe hali sene ni ani salia jeti nyoka salia bato sende ala ka foila donc okmana ka chesiri di tonde uma o ka lerugla o ka wuli shu o ka wuli kle o de anga ton jose sabanae ton jose nani na o yanga chingawnye sabu ka daka war sara abi febela hal islamia jose nduru la fly war ko de ibi jagabo o war ko de ibi ta hijila o war ko de to saba fana war ko bola okmana ala ko ay mu'minu ni de san fe nu kan nafolo donc okmana ambi chinga mununge pour que ka ansar ke yerama horon akana dulo wartigila akana dulo famala akana dulo jamana doka dona akana dulo na nyoko na uyeru ku tobila ka aflika ta be shini kena inzeve kayi marabulo silamaya demeto ansari nyema wiye wilida ka nyashin tonde umo chesiri ye halibi male silamato nga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali ma nyema male silamadine nyema uka faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ma nyema silamaya demeto ansaru nyajoyoro asayada Sherif Usman Madana Haidara be chesiri uminuna Muhammadul Mustafa nemani kisibe aye dine kelila ka jien labo o bara imise ka dangene maya chugomi sadur karamogon nale akara wasa ambulo ka korta ambulo mauma ni be toyin gono be de chesiri lendo ni centre kele amba nyinu fe ka centre flasiri amba do wole kan fin tonde kumara haklitigu fe kara tonde fe kumara bayakela fe mo ba me mo ba sabati ani kanu baga be ni do faranga chesiri de ka nana so ran chesiri lendo me ne ba don tigi ne nga jama do far la chesiri nga na la sona ma chesiri fe na be na sabati ambo wole kan fo tonde be ki chesiri de ante ko Allah harade do ne mun ga bo de soro yen la haramba don fa anje ko yori na la sona ma be chesiri farauta ka ambe bu je ko de faranta ka o kan de men do wedro o de anga kuma ko o fawe na ala sonama ambe da yoro la enno ala kan be saba ma sallallahu rasul ne bulo ni ka di tonde bela jelema anu ye an nidi ananga nafulo ko ame an karam ko deme mu kama ka deme muna aga dinen la se jebema ala sona amu barana wala me mu fo be dro halibe anga jija mu kama jere be la fa chugudi quoi le ni kele mamulo jere be la fa chugudi anga sara be la hara kono amba do funa sika fuita la ambe be sara sora nya la hara wala nga wulika jode donc wala ma ni befe be ki jije le dula na la sona an ko sala be ala soro quoi bara sorola ka kunje ni duga udonye Mali jamana bise ka basigi chugomi ninga soro ka ambeda nyonye ala ka sanwara sigi jira ambela jelela Amina yarabi bakuruba kunafunu kononana andasirama farafina worodugi enfant jamanaw ka tomba no ye communauté des états de l'Afrique de l'Ouest bakuruba la CEDEAO ka sangani a jamana nyemaw ka lanini o ye Nigeria jamana nyema koro Goodluck Jonathan ale tumbe délégation belebele nyema ki kunda anka jamana kan wasa chebe ani kambe obisika soro tugumna oni anga gulumasri tabaw munumbe ko kuna Mali jamana kono ni watina uye lajere basigi sinka minkera anga finitigila kaw jabalala u kadra konana udasira fenchama ma keren la min dobi talike dekuni gwela min be Mali kono ni watina na kera sabuye jamana nyema
kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ka walansɛmɛ ani fɛn min ye jamana ɲɛma kɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka kanabila bɛ se ka d'a ma cogo min na olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman kɛra ni babu sera fɛn minnu ma an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe n'a ka jatala Dramane Mali kɛra baara ninnu seere finitigila ka ninnu ka kumakunna sela a ye dakurunya min sɔrɔ ka lase an ka jɛko ɲamada. Tout va bien. Oui, est-ce que a démissionnera Sebela a ko ka démissionnera sans pression ko tiena ale yɛrɛ y'a ye jamana bɔ ko bɛ cogo min na jamanadenw sɛgɛnnen don cogo min na ale yɛrɛ b'a dɔn sisan a bɛ yɔrɔ min na a sɛgɛnnen don a tɛ se et que ale yɛrɛ sɔnna ka démissionner ko problème foyi t'a la o y'a ɲininka est-ce que k'a b'a fɛ ka segin ka na fanga la bilen a ko a yɛrɛ ko fanga nɛgɛ t'ale la bilen ni y'ale taalen a ko la pewu a bɛ sɔrɔsiw fo minnu taara a minɛ k'a lakɔlɔsi a b'olu fo parce que ni olu tɛ jama kun bɛ ka hi ale kan olu y'a protéger ka na n'a ye a bɛ n'an bɛ se ka to a ka to ka taa furakɛli ni fɛnw na kɔfɛ an ye laɲini la sabati a fɔ a ye ko an sɔnna o tɛ koba ye mais ça dépend a yɛrɛ ka médecin n'a y'a bila yɔrɔ min na a y'a fɔ a ye fana ko problème foyi t'a la n'a kɛra cogo min na o bɛ segin ka na n'a ye o b'o sabati di sabanan ye min ye o ye transition ko ye olu ka hakilinata fɔ transition ko la an fana hakilinata fɔ transition ko la o y'a fɔ CEDEAO la ni transition bɛ kɛ cogo min na olu y'o fɔ n'an fana ta fɔ a bɛ kɛ cogo min na an fana y'a fɔ communauté internationale filɛ nin ye o n'an ye ɲɔgɔn ye an ye ko minnu fɔ an ye ko minnu kɛ o b'olu lajɛ k'a sɔrɔ n'a bɛ se ka nɔgɔya o la ka sanction ninnu de bɛ yen an y'o kuma de fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na ko sisan décision foyi ma ta transition ko la an kumana ɲɔgɔn ye dɔrɔn ka ɲɔgɔn hakilinata dɔn. Comité national pour le salut du peuple Bakurubala CNSP n'olu bɛ fanga kunna Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan ka sanga ni kunnafoni dɔw ye minnu sɔrɔla bɔlɔlɔ sanfɛlaw la no an ŋunuŋunukan bonyana kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔna na hakaja Mali kɔkan jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kadara kɔnɔna na finitigilaka ninnu ka babu sentigi a ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ kunnafoni minnu bɛ k'a fɔ k'a jira k'a fɔ ko olu bɛna transition bila sen kan min bɛ taa san 3 bɔɲɔn ko ni a ɲɛmaya bɛna di olu yɛrɛ ma k'a jira k'a fɔ ko kunnafoni ninnu ko tiɲɛ t'a si la nka ko mɛn da ye mɛn tigila an ka jɛ k'u ka babu sentigi a ye min sɔrɔ k'a fɔ Sadio Sidibe ni Dramane Mali ka kɔrɔfɔ galamani na. An y'a mɛn média dɔw da ko an ni CEDEAO mɔgɔw k'an ni u bɛnna transition ko la ani gouvernement ko la ko sɔrɔsiw bɛ transition diriger ani gouvernement tila bɛɛ bɛ kɛ sɔrɔsiw ye. N bɛna min fɔ mɔgɔw ye an bɛ yɔrɔ min na ko sisan an ni CEDEAO mɔgɔw bɛ kuma de la décision foyi ma ta wa décision foyi tɛna ta transition ni gouvernement ni président transition ko la k'a sɔrɔ an yɛrɛ maliyɛnw an ma bɛn min kan an y'a fɔ cogo min na depuis don min na an déclaration fɔ la an ni bɛɛ de bɛ kuma société civile o syndicat o parti politique o an maliyɛnw an ma sigi ka kuma n'an bɛnna mun kan o de bɛ kɛ président de transition ye o de bɛ kɛ transition kɛcogo ye o de bɛ kɛ transition dire ye an ni CEDEAO mɔgɔw bɛ kuma dɔrɔn de la an bɛ yɔrɔ min na ko sisan décision foyi ma ta n bɛ min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i hakili sigi an bɛ yan jamana ko de la an tɛ yan fanga ko la jamana in dilanni an nana o de kama donc population k'i hakili sigi u ka to an nɔfɛ foyi tɛ kɛ ka sɔrɔ n'an yɛrɛ dama ma kuma an maliyɛn dama ka bɛn ko la o de kunnafoni bɛ ne k'a fɔ aw ye. Alisa an bɛ to an ka finitigilakaw dakayɔrɔ la n'o ye comité national pour le salut du peuple Bakurubala CNSP a ma ɲɛmaw ye kunnafoni dɔ kɛ n'u sɔrɔla u ni Rusiw ka lasigiden minnu bɛ an fɛ Mali kɔnɔna na yen nɔ olu bisimilara katikaw fɛ yen nɔ Jumado utukalo tile 21 saba 2 ni 20 ni wulikajɔ in a kɛra sabu ye Maliden caman k'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ bisimilali a kadara kɔnɔna na nka Maliden fan caman bɛ k'a jira k'a fɔ yalwa nin tɛ waati Mali a na se k'i kunsin Rusi jamana ma cogo min na min b'a to basigi ani lakana o ɲɔ bɛ se ka ɲɛ an fɛ jamana kɔnɔna na cogo min na an ka ɲininikɛla Abdukarim Sako n'a ka jatala Nuhun Kone olu wulila ka jigin Bamakɔ bɔlɔnbɔlɔncɛw fɛ u ye maa dɔw ɲininka u ye min sɔrɔ an ka jɛko ɲamada. Ka taa san 2012 ka na se san 2020 ma jamana n'o ye Mali ye a fanba de bɛ min n'o tɛ jamana yɛrɛ ka kɔlɔsili kɔnɔna na fo ka taa se lakanabaliya waleya o bonya kojugu ma
finitigu chama bonna u niuna samba fla ani mugan kona o dugulonte mashila jamana nyama koro ka fanga cheni no Ibrahim Boubacar Keita ye finitigu minun be fanga ka sisa no ye militaire ye juma temeni u ye Rusi jamana lasigide o bisimila kati o nasraw la malian do yaira ka fo kata anga yerema horeya wati la kana se bima Mali amaseka ke ayere sagoye mao kuma ina fo ko kunu kunga pisa biye lakana balia fo ata se jamana yere binyini ka bo jamana tayala o walu de keme ka nyonya ko sebe kama sisa Mali ka deme ba were nyini ayere la aka lakana bara o sraka ko belebele do bisaka ke Rusi jamana yi ka sabu ke ubiseka anga surasiuta kata udege kelela uka jamana kono ubiseka ke wafana ubiseka keleke minanw dama mimba anga surasu kudeme walasa bambanci minnu be Mali camancɛ la ani Mali kɔrɔyan fanfɛ ka se k'olu kɛlɛ Rusi bɛ se k'o de kɛ Rusi ni Mali tɛ jamana kura ye ɲɔgɔn bolo ka d'a kan depuis Modibo Keita tile ninnu na Rusi tun ye Mali ka partenaire dɔ ye an baarakɛɲɔgɔnw tun don mais ala ka ko ye ko bɛ Mali ka colonie kɛra c'est-à-dire an marabaga kɛra Faransiw de donc français minnu kɛra an marabagaw ye olu de kɛra an ka jamana fɛnɛ an ka indépendance dibaga ye an ma donc ka daminɛ o waati la fo bi an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an kɔni tɛ fɛ tuguni effectif wɛrɛw kana fara an ka yan effectif kan vraiment don o don dépense min yɛrɛ bɛ ka don olu la o tɛ ka don jamana yɛrɛ la ni y'a jateminɛ Mali kɔnɔ MINUSMA o biyan ka taa se français jamana ka finitugu dɔw ma n'o kuma force Barkhane o min kɛra dɔ nɔnabila ye n'o ye force Servali ye fo ka taa se G5 Sahel ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye kulu ye minnu ye finitigiw ye kana fara Mali yɛrɛ finitigiw kan ko kana Mali dɛmɛ lakana o bɛ se ka sabati cogo min na Mali kɔnɔ diɲɛ don o don a bɛ n'a fɔ dɔw de bɛ ka fara Mali gɛlɛya kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma lakanabaliya o nasiraw kan an barokɛɲɔgɔnw y'a yira k'a fɔ ko hali ni Mali y'i bolo bɔ Rusi nɔfɛ ni dɛmɛ ɲini sira kan n'o ye lakana baaraw ye ko Faransi o min ye Mali mara san caman kɔnɔna na kana i balamini Mali ani Rusi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Malien caman kɔnɔ ko Rusi bɛna kana an dɛmɛ kɛlɛ la kɛlɛ min bɛ an ka kɔrɔyan fanfɛ ani jamana camancɛ fɛ o bɛ gɛlɛya dɔɔni sabula Faransi de anw coloniser ni y'a jateminɛ i b'a ye jamana minnu ni tubabu jamana ye farafin jamana min coloniser tubabu jamana tɔw bɛ siran kana u sen don kɛlɛ la ni kɛlɛ min binna olu kan a bɛ gɛlɛya dɔɔni ni Faransi bɛ yan Rusi bi i jɔ kɛrɛfɛ parce que a b'a fɔ ko n'ale nana Faransi kana n'a bila hakili la k'a fɔ ko a b'a fɛ ka a gun ka bɔ yen nɔ ka a ko jɔnjɔn ta u bɛ se ka kuma ka fɔ ka bɛn kɛ nka min ye de k'a fɔ ko Rusi bɛna i sigi Mali la Faransi fana sigilen bɛ yan nɔ i bɛ se k'o mɛn de nka i t'o ye vraiment tubabu fɛnɛ Faransɛw bɛ se ka sira di jamana wɛrɛ fɛnɛ kana anw dɛmɛ nin ko in na parce que olu tɛ ka se ka nɔ bɔ a la an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna nɔ tɛ ka bɔ a la budget min yɛrɛ bɛ don ni sɔrɔsi ninnu entretien na ani budget min bɛ don u ka minɛnw na k'a ye k'a fɔ halisa anw balimaw de bɛ ka faga kɔrɔn fɛ ko sɛw don o don mɔgɔw bɛ ka faga population civile yɛrɛ bɛ ka faga militaires bɛ ka faga foyi tɛ ka se ka bɔ a la donc finalement Maliens yɛrɛ kan k'u yɛrɛ ɲininka o kuma mun de bɛ yen jatew kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Mali n'a kɛrɛfɛ jamanaw caman lajɛ a caman bɛ yen olu ka ko tɛ Mali bɔ sɔrɔ sira kan nka o n'a ta o ta basigi min bɛ olu fɛ yen o ɲɔgɔnna tɛ Mali fɛ yan nɔ ko b'a yira k'a fɔ ko Mali ta ko ko wɛrɛ b'a kɔrɔ Maliens k'u ka kan ka wuli ka ko ɲɛɲini ni min don a tiɲɛ o ka dɔn Mali ka to Mali taya la malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na ka sanga ni lamaga minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ tarata utu kalo tile 18 saba 2020 n'a kɛra sabu ye ka jamana ɲɛma kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga k'o ka walasɛmɛ o kadara kɔnɔna na farafina woroduguyanfan jamanaw ka kuluba n'o ye CEDEAO ye u ye lajɛrɛ balen dɔw sigi min senfɛ u ye gɛrɛntɛ dɔ ta ka ɲɛsi Mali jamana ma n'an b'a wele ko embargo o kadara kɔnɔna na san situation yɛlɛmana fan caman fɛ baara kura dɔw bolo dara min y'a to farafina woroduguyanfan jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u ka hakilina ye u ka lagɛ kura ye wasa ka belebeleba bɔ gɛrɛntɛ min tara ka sigi Mali da la an ka ɲininikɛla Marietu Jalo a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogo olu fana ye ɲɛɲini kɛ o ko kan u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o ɲamada
kabini mardi don utikalo tile 18 ni president Ibrahim Boubacar Keita ka fara a ka gouvernement kan Assemblée nationale olu bɛɛ lajɛlen kelen ka walan sɛmɛ CEDEAO ko a bɛ embargo sigi frontières bɛɛ lajɛlen ka datugu jago ni sani fo ka taa se falen siraw ma olu bɛɛ lajɛlen datugu la nka jateminɛ kɛra ka fɔ fana ni embargo sigila Mali kan a kɔlɔlɔ bɛ se CEDEAO jamana caman fana ma barisa Mali bɛ jɔyɔrɔba la o kɛlen kɔ CNSP Comité national pour le salut du peuple fanga bɛ olu minnu bolo u fana y'a yira diɲɛma la ka fɔ Mali bagan kana bɔ Mali dafɛ bilen ka se CEDEAO jamanaw kan embargo a kɔlɔlɔba bɛ se CEDEAO jamanaw ma ɲani a ka digi Mali yɛrɛ la dɔw yɛrɛ ka fɔ la muguba fiyɛ ko don fiɲɛ ka bɔ funtɛniba ka don ni embargo in tɛ payi kɛ Mali ka lataga ɲɛ na barisa u ka fɔ la hali u t'a dɔn ko fiɲɛ wulila embargo ma ɲi mais n'ala sɔnna a ma an ɲuman bɛ bɔ a la a kɔlɔlɔ tɛ koba ye an fɛ yan parce que an ka balofɛn caman bɛ bɔ an fɛ yan mais wariko de la an bɛ sɔn ka sɛgɛn dɔɔni n'o tɛ koba tɛ ala k'an ka jamana basigi ala ka jamanadenw kan bɛn n'ala sɔnna a ma an bɛ ɲa ɲuman bɛ bɔ a la. fɛn min don Mali ye jamana dɔ de ye jamana caman sira bɛ tɛmɛ anw fɛ yan donc ni embargo binna Mali kan a bɛ n'a fɔ embargo binna jamana caman de kan n'i y'a ta k'a lajɛ bon par exemple ni ye Côte d'Ivoire ta ou bien n'i ye Sénégal ta par jour Mali bɛ min ladon ni pays fila kɔnɔ a ka ca donc ni Mali ni olu ka frontière datugu la donc i b'a ye k'a fɔ c'est comme embargo tɛ Mali dɔrɔn kan a bɛ Mali kan mais a bɛ olu fana kan ne bɛ se ka min fɔ Maliyɛnw u ka nin ko ta ni hakili ye dɔrɔn ni wagati ni ko de a kɛra cogo cogo a tɛna to ka to quoi donc a kɛra cogo cogo wagati dɔ bɛ se a ko bɛ dabila jagoya donc ni gɛlɛya nana an b'a ta ni hakili a banna. Vraiment embargo in ne fɛla ko tɛ parce que les pays de la CEDEAO la n'i y'a fɛn fɛn jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ni min somɔgɔ tɛ Sénégalais i somɔgɔ ye Nigérien ou bien i somɔgɔ ye Ivoirien i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a fa ye Malien a ba ye Ivoirien n'i ko k'i bɛ frontière fermée olu ni ɲɔgɔn cɛ c'est comme ni k'i bɛ balima fila fara frontière fermée in vraiment ne kɔni fɛla ko tɛ minnu y'a kɛ u yɛrɛ b'a dɔn a n'a mɛ conscience k'a fɔ a man ɲi jamana ninnu yɛrɛ ma ni fɛn min kɛra jamana min kɔnɔ aw bɛ sigi aw bɛ na kuma aw bɛ jamana tabiya lajɛ fɔlɔ jamana tabiya ye fɛn jumɛn ye nin fɛn fɛn bɛ ka kɛ sababu dɔ de nana n'a ye o sababu in que ça soit sababu ɲuman ou bien sababu jugu an bɛ jɛ an bɛ sigi an bɛ kuma o bɛ e bɔ maliyɛnya la wa ka solution de ɲini vraiment jamana in bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ cogo min na parce que vraiment maliyɛn sɛgɛnna. CNSP fanga bɛ comité min bolo kabini mardi utikalo tile 18 a y'a yira k'a fɔ ni CEDEAO ye ŋaniya ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la a jamana ɲɛmaaw ka olu ni malidenw kɔ don ɲɔgɔn na barisabula ni fanga bɛ olu bolo k'a fɔ fana ko malidenw tɛ u sagonafɛnw sɔrɔ ka da frontière datuguli kan u ko u b'a yira CEDEAO la k'a fɔ olu tɛ jɛni ni embargo in ye o tuma na sa u fana bɛ Mali fɛnw tigɛ CEDEAO jamanaw la. O b'an sɛnsɛn ka taa farafina ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la minnu bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Congo Brazzaville jamana kɔnɔ Pascal Lisuba a bɛ deli ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka kɔrɔ a bilama kunsɛbɛ kɔrɔ bana bɛ ɲɛnatigɛ bana min bɛ wele ko Alzheimer n'a bɛ maa ɲinɛ yɛrɛ kɔ janko fɛn wɛrɛ o de kun bɛ a la a fatura ka bɛn ni ntɛnɛn uti kalo tile 24 in ye Faranzikaw fɛ dugu la dugu min bɛ wele ko Perpignan. Pascal Lisuba a kɛra Congo Brazzaville minisiri ɲɛmaa ye ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ka laban ka kɛ kɛlɛbolo ɲɛmaa ye ka sabu kɛ ani bi jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso ye ɲɔgɔn sɔrɔ fanga nɔfɛ a maja kɛlɛ kuyara la. Marsikalo tile 18 san 1977 Congo Brazzaville jamana ɲɛmaa falen kɔ ni o ye Mariane Ngouabi ye. Pascal Lisuba minɛna surasiw ka minisiri fɛ o don bi jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso. Marsikalo tile 25 surasiya kiiribulon dɔ sigira senga ka Pascal Lisuba ka kiiriw jatigɛ ka jira k'a fɔ ani faali de ka kan ka sabu kɛ a nɔ yera jamana ɲɛmaa ka faali la ni o ye Mariane Ngouabi ye. Nka Gabon jamana ɲɛmaa Omar Bongo Odimba bi jamana ɲɛmaa fa o ye surunani donkɛ Denis Sassou Nguesso kɛrɛfɛ a bɛ se ka bila cogo min ka bɔ kaso la faali ma bɔ bilen. O senfɛ Pascal Lisuba ye sarati ka ta ani Omar Bongo Odimba cɛ k'a fɔ politiki kɔni ale bɛ sen bɔ a la Congo Brazzaville. Nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ politiki yɛrɛ kɛli miɲɛ dɔ de don politiki kɛbaaw bolo. San 1991 Pascal Lisuba ka politiki miɲɛ wulila fɛ a k'a bɛ sen don jamana ɲɛmaaya ɲinini na. Nka jagoya fɔ a ka tɛmɛ Libreville fɛ Omar Bongo fɛ yen ka sabu kɛ ale kun ye sarati ka ta n'o de cɛ ka fɔ a tɛ politiki kɛ. 91 fanga talen a fɛ bi jamana ɲɛmaa Denis Sassou Nguesso fana kun yɛlɛmana ka kɛ kɛlɛbolo ɲɛmaa ye a n'a ka mamurutilen jɛkulu
olu y'u kunji amo kɛlɛ kuyara la Denis Sassou Nguesso nana fanga na 97 Pascal Lissouba ka fanga bina o y'a sɔrɔ kalo 5 de kɛra masana ka shɔ bɛɛ tɛ la kalo 5 ni tila dɔw ka fɔla Brazzaville Congo faba a kamine do u ni ɲɔgɔn cɛ Pascal Lissouba ka fanga bine a ko nin tɛ maa wɛrɛ ka janfa ye maa min kɛra sababu ye k'ale bɔ bolo la k'a kisi faali mɔ san 1977 Gabon jamana ɲɛma Omar Bongo ko maa kelen de nane filɛ nin ye ale janfa ka dɛmɛ do Denis Sassou Nguesso la ale ka bin ka bɔ fanga na a ko Gabon jamana ɲɛma Omar Bongo o denba ni maa min jɛ kɛra o baarakolo kɛli ye ale la k'a ni Faransikaw ka o do jamana ɲɛma Jacques Chirac ka sabu kɛ Pascal Lissouba ka fɔ la maa min y'ale gɛn ka bɔ fanga na n'o ye Denis Sassou Nguesso ye o denmuso de furulen kundo Omar Bongo o denba mɔ Gabon jamana ɲɛmakɔrɔ dɔw y'a yira k'a fɔ tuma min na ni dɔngɔ tali sera mɔ maa filaw ni ɲɔgɔn cɛ Denis Sassou Nguesso ni Pascal Lissouba nin bɛɛ y'a ka maa ye sira dɔ fɛ Gabon jamana ɲɛma yɛrɛ ye siya min ye Pascal Lissouba y'o siya ye ka sabu kɛ Gabon ni Congo Brazzaville siya ninnu min sɔrɔ a jamana filaw kɔnɔ a b'i n'a fɔ i bɛ sɛnɛfɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ Konowari jamana kɔnɔ cogo min wali kelen i bɛ bɔbɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo min k'a sɔrɔ Burkinakaw fɛ yen ten Gabon ni Congo Brazzaville bɛ ten o kumana ni Omar Bongo o denba ni Pascal Lissouba ye siya kelen ye Pascal Lissouba ni maa min bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Denis Sassou Nguesso ye o Denis Sassou Nguesso kɛ mɛ k'a den di furu la Omar Bongo o denba mɔ k'o kumana ko Omar Bongo o denba y'a burankɛ de sugandi a balimakɛ kan Pascal Lissouba kɔni dara bisimila minɛ Faransi dugu in na fɔ ka taa Ala ka wele se a mɔ ka bɛn ni ntɛnɛn uti kalo tile 24 ye Konowarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara y'a ka jamana ɲɛmaya ɲinini gafew lase ka taa labɛnni jakulu commission électorale indépendante CEI mɔ ka bɛn ni ntɛnɛn uti kalo tile 24 ye jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ a bɛ ka manda wɛrɛ min ɲini Konowari jamana kɔnɔ k'a dan bɛ a la k'a fɔ kalata na kɛ kalata basigilen ye kalata ye octobre kalo tile 31 nata ye Alassane Dramane Ouattara bi nin kanbɔ mandan sabanan nɔfɛ nka fanga sinamatɔw kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ye sariya sɔsɔ ka sabu kɛ ko jamana sariya sunba kɛn tɛ ka manda sabanan daga a ye sebere do jama kɛra ka Stade Félix Houphouët-Boigny ndolati kɛnɛ minɛ ka kɛ iko dakɔnɔ ɲi jamana Alassane Dramane Ouattara ka foroba sigilen senfɛ a ka fanga ɲini dɔ RHDP fɛ a ko a dalen do jamanadenw na k'a fɔ u na lajɛli kɛ baara nɔw la baaraw minnu kɛra san kɔnɔntɔn in kɔnɔ ale n'a ka fanga fɛ k'ale sugandi k'a bila jamana ɲɛmaya la ko nka k'a b'a fɛ ka dakuru ɲɛ kelen minɛ fɔ jamanadenw ye u k'a dɔn k'a fɔ laɲini min bɛ a la hakilina min bɛ a la ka ɲɛsin u ka jamana ma ko nin wari o ye basigi lafiya kelenya lakana hɛrɛ ani baden k'o de bɛ a kɔnɔ ka ɲɛsin Konowari jamanadenw ma Mauritanienkaw ka jamana ɲɛmakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz sera ka don a ka du kɔnɔ sa ka bɛn ni dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛn ye a kanuba minnu kun bɛ olu kun bɛ ka sori y'o wele a don dɔ a ka so ko in kɛra su araba ko njo ni dɔw ko 1h du matin Mohamed Ould Abdelaziz a bɔra lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen la ka sabu kɛ kabini ntɛnɛn ɲan dɛmɛnen a bɛ olu bolo jamana ɲɛmakɔrɔ denbaya kɔni kɛlen k'a ye u nisɔndiyara sɛgɛsɛgɛlikɛlaw mago kun bɛ jamana ɲɛmakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz la ka ɲininka ka sabu kɛ a ka sanda fanga kɔnɔ jamana ɲɛmaya la Mauritanie ko dunni nɔ dɔw yera a ka ɲɛfɔli kɛ olu la n'a ma ɲa k'a fɔ minisiri ɲɛmakɔrɔw ni minisiriw welele wasadenjɛkulu sigilen fɛ wasabulon kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen y'a yuru k'a da kun k'a fɔ olu kun bɛ ka baara kɛ ale de ye wo dun bɛ yen ni wo bɛ yen fɔ wo sen b'a ka ye Ould Abdelaziz jamana ɲɛmakɔrɔ a y'i da k'a bonbo ye lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen yɔrɔ n'a bɔra ɲininkali kelen jaabili la ɲininkali min dɛnkunna a la lakana ɲɛmaw fɛ k'a fɔ i tɔgɔ ni jamu ani yɛrɛ ye bɛ jɔyɔrɔ min na wa n dɔgɔ ye karisa ɲini jɔyɔrɔ in kɛ ka tɛmɛ n'a bɔr'o la Mohamed Ould Abdelaziz a ma kuma wɛrɛ fɔ bilen a ka labasabaw fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ a kana kuma ka sabu kɛ ko a man ka wele nin n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ la jamana ɲɛmakɔrɔ kɔni bɛ wele yɔrɔ min na o dɔn bɛ o ye haute cour de justice ye n'o tɛ kɔni fɔ ka yɔrɔ wɛrɛ kɔni k'a wele yɔrɔ ye k'a k'i da k'a bonbo ye wa a tor'o de fɛnɛ kan o kɔni ye a labila sa ka fɛn min waleya a mɔ o ye k'a fɔ ni mago jɔra a la kuma o kuma o bi se a mɔ o kumana yan'o cɛ a man a ka bɔ jamana da fɛ Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz a ka sanda fanga kɔnɔ a jirala k'a fɔ taji bɔ cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛ marchew kun bɛ di cogo min walasa tajiw ka bɔ Mauritanie ani pɔriw danganda kuruw bɛ bɛlɛ yɔrɔ min o bilala kɛnyɛrɛ cakɛdaw ka bolo ka siraw minnu kan ani jamana furuba yɔrɔw minnu feerela olu feere cogo jɛlenyaw kɛra u la wa jɛlenyama kɛ u la nin bɛɛ de bɛ ka ɲɛɲini a nɔna bi a yɛrɛ nɔfɛma kɔrɔ fɛ nɔfɛma min n'a y'o jira ko danaya ka da o ka k'o bila ale nɔna a ka kumaw dafalen jamana ɲɛmaya la n'o ye Mohamed Ould Ghazouani ye
Congo Kinshasa jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet min bɛ bolola k'a fɔ san 20 jagoya baara ni fin k'a b'o kɛ kaso la ka sabu kɛ ko a ye dungo juguya kɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ Vital Kamerhe sibiri uti kalo tile 22 a ka labasabaw y'a ɲini kiri ɲɛmaw fɛ fiɲɛbɔda ka di a mɔ ka sabu kɛ a man kɛnɛ a ka se k'i yɛrɛ furakɛ u banna nin bɛ kɛ banko kɔnɔntɔnna de ye Vital Kamerhe ka labasabaw ka laɲini senfɛ kiribulon kɔnɔ fiɲɛbɔda ka di a mɔ kiri ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ labasabaw ka laɲini k'a fɔ fiɲɛbɔda ka di a mɔ ko liberté provisoire k'olu m'o ye nka labasabaw y'a jira k'a fɔ olu ka maa bilama bananbɛ ka sabu kɛ sibiri uti kalo tile 22 olu kun kan k'u ɲɛ da ka kaso la ko nka k'u taara sɔrɔ ko bɔ kɛra n'a ye kaso la ka taa n'a ye kɛnɛyaso dɔ la kɛnɛyaso min bɛ ngandakaw fɛ yen k'o b'a jira k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ bananbɛ wa olu yɛrɛ ka jate bɔ mɛ o kan ko ni ye sinsin sɛbɛnfura ka sɛbɛnfura min dira kɛnɛya tigilamaw fɛ k'o b'o maana Félix Tshisekedi ka directeur de cabinet Vital Kamerhe a ka bɔli wɛrɛ min kan ka kɛ ka jɔ kiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ o bila mɛ septembre kalo tile 18 nata la. Sudan jamana ɲamakuraw furanjɔrɔ fanga kunna u y'a jira k'a fɔ u ni diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiribulon cour pénal international CPI b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ka baara kɛ o b'a jira k'a fɔ Omar El Bashir jamana ɲamakɔrɔ labilatɔ y'o ye furanjɔrɔ fanga fɛ hali n'u kun y'a jira k'a fɔ a ditɔ tɛ minisiri ɲɛma min bɛ furanjɔrɔ fanga kɔnɔ bi Abdallah Andok ka sibiri a ye laseli dɔ kɛ Jabaraninso la Dereketema sɛ k'a jira k'a fɔ CPI ni Sudan jamana bi jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛ ko in kɛra ka bɛn ni a ka minisiri ɲɛmaya tali san kunbɛn ye ko maa o maa da bɛ Darfur faali ba la Darfur ye Sudan lebiyanfa mara ye Omar El Bashir ye faali kɛ mara min na ka sabu kɛ siya dɔw bɛ yen olu de kan kunbɛn ko fɔ u yɛrɛw ka kɛ u dama ko ye Sudan jamana kɔnɔ ko u jɔn bɛ u niyɔrɔ ta la Omar El Bashir ma kɔlɔkɔlɔ faali da u ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye maa faale jate kɛ maa 300,000 ye ni ka maa miliyɔn caman kɛ ka sigiyɔrɔ bila o kumana mandat d'arrêt kun bila nguma nɔfɛ CPI fɛ ko n'a yera jamana wɛrɛ kɔni na k'a ka minɛ Omar El Bashir ka fanga kɔnɔ yan'a ka jagoya jigi surasi fanga fɛ a ye jamana dɔw kɛ ka sɔrɔ a ma minɛ k'a di CPI ma ka sabu kɛ o jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya kun b'u bolo olu banna k'a minɛ nka a ka jamanaw fɛnɛ taama wolomanen kun don jamana bɛ jamana la a kun ti taa ye Ugandakaw ka jamanaden min ni wasaden do nka a ka dɔnkilida de ye sara di a ma fɔ ka don wasabulon kɔnɔ ka sabu kɛ jamanaden fanba ka danaya bɛɛ a ka dɔnkiliw la a bɛ fɛn minnu fɔ Uganda tɔɲɔ degu minnu bɛ Uganda ka denw kan ka sabu kɛ jamana ɲɛmaw ka baarabaliyaw ye olu de kɛra sababu ye ka kɛ maa sarama ye Bobi Wine a y'a jira k'a fɔ jamana kuntigisigi kalata min bɛ kɛ san 2021 Uganda jamana kɔnɔ ale ye cɛbɔ ye a ye laseli in kɛ ka bɛn ni juma uti kalo tile 21 ye a ka fanga ɲini dɔ jabala la a kɛmɛ ka wele bila Uganda fanga sinematɔ bɛɛ ma ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i ɲɛsin jamana ɲɛmaa mɔ Yoweri Museveni ka jagoya bin ka bɔ fanga na kalata senfɛ Robert Kyagulanyi n'o y'a bange tɔgɔ yɛrɛ ye a kamalenya cogoya ye ko Bobi Wine a ka dɔnkili fanba bɛ boli fɛn min kan damakɛɲɛ ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ tilacogo la jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ fandanya ka kɛlɛ o min lamɛnna jamanadenw fɛ o kɛra sababu ye jamana denmisɛnw ye danaya d'a kan a yɛrɛ kɛn bɛ wasaden ye wasabulon kɔnɔ sanasini ko ka taa se san ko mɔ ani jamana ɲɛmaw carakara ɲɔgɔn na f'u y'a badɛbɛ dasi fɔ k'a jogi a sera ka bɔ ka taa furakɛli yɔrɔ la jamana kɔ ka Ameriki jamana kɔnɔ n'o tɛ a kun donna kaso yɛrɛ la Yoweri Museveni si bɛ san 70 ani san 6 la kabini san 1986 ale bɛ Uganda jamana ɲɛmaaya la wa a ye yɛlɛma don jamana sariya sunba la k'a ferekete yɛlɛma siɲɛ 6 de jango a bɛ se ka kumaw sɔrɔ k'u tugu ɲɔgɔn na ni kuma dɔ banna san da a b'a yɛlɛma ka kuma wɛrɛw ɲini san da o sigiyɔrɔma 6 a y'o de kɛ o de fana bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlo na mina bɛna kunnafoni di so ɲamayaso fɛ ka lasaw ma ka sangani ni kuma in aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn jan waati wɛrɛ